An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko an ka jamana fan minnu na, ayiwa, président kalata kun fɔlɔ kɔni ma se ka kɛ yɔrɔ minnu na, olu kɔni bɛɛ da dɔnnen don. An bɛ yɔrɔ min na sisan, min yɛrɛ ye kunun tɛnɛndon ye, minisiri min ka baara bɛnnen bɛ, ayiwa, mara ko kunna, ale kɔni ye nin lisi kɔni cari, ayiwa, internet kan, u ka site sanfɛ. Ayiwa, an bɛ se k'a fɔ a ye kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ, nin da laban minnu dira nin na, olu kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye yɔrɔ 871, ko ayiwa, o bureau de vote ninnu de kɔni na, kalata kɔni ma se ka kɛ, ayiwa, kun fɔlɔ in kɔni na. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin yɔrɔ ninnu na, kalata in kɔni kun fɔlɔ in ma se ka kɛ, ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko min yɛrɛ ye, ayiwa, lakanabaliya ye, ko o kɔni sen b'a la kosɛbɛ. Nka ni o yɛrɛ y'i cɛ ka bɔ yen, min yɛrɛ ye, ayiwa, samiya ye, ko o fana nɔ bɛ yɔrɔ dɔw ta la. Ayiwa, n'i y'a ta k'a lajɛ, dugu minnu yɛrɛ kɔni ko nin kɔni kɛra dugu minnu na kosɛbɛ, o ye, ayiwa, Mopti, Tombouctou, ale ni, ayiwa, Segu fanfɛla dɔw ye. Ayiwa, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye mɔgɔ 18 ye, n'olu tun ye cɛbɔ ye président kalata kun fɔlɔ min tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ, olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a yira kunun tɛnɛndon kɔni k'olu ka laɲini ye min ye, ko de ko minisiri min ka baara bɛnnen bɛ, ayiwa, mara ko kunna, ni o ministre de l'administration territoriale ye, ko o yɛrɛ ka walan kɔni o sɛmɛ, ko k'a da kan ko olu ka jate la kɔni ɲagami caman kɛra nin kalata in na. Ni olu kɔni ka jate la, o yɛrɛ ye, ayiwa, minisiri de kɔni nɔ ye. Ko de kɔni kama, olu b'a ɲini minisiri kɔni ko o ka walan sɛmɛ, ko cogo min na ko kɔni bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na. Ayiwa, ko n'o yɛrɛ tɛmɛna ka bɔ yen, nin maa 18 ninnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ u ka u nɔfɛmaw bɛɛ wele bi tarata wulafɛla la, palais de la culture la Bamakɔ yan nɔ, ko u ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen cogo min na, olu fana bɛna se ka ɲɛfɔli kɛ u nɔfɛmaw ye wale minnu kɔni kɛra, ayiwa, nin kalata in na, ni olu ka jate la, o wale ninnu kɔni tɛ bɛn. Ayiwa, ni cɛbɔ 18 ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu tɛna u sigi k'u bolo fila da u sen kan, ko olu kɔni bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na nin kalata in kɔni ko a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ, wa ko ni maa minnu sonyana ka bɔ olu ka maaw la, ko o kɔni ka segin olu ma. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Ani cɛw ka kulomajɔ la.